An bɛ foli di danba Ala ma ka nɛɛma kosɔn tun an ka ɲɛnamaya la. Matigi Yesu, an bɛ barika da I ye kama sɔrɔ ka bɔ don dɔ la ka don dɔ sɔrɔ farisogo tɛ se. Ye an mara ka bɔ septembre kalo la ka don octobre kalo kɔnɔ. Matigi, an bɛ foli di ma. Zaburu sura 22 verset 4 bɛ kuma an fɛ. O bɛɛ n'a ta Jehova I ka senu, I ka masasigilan laminilen don ni Israël ka tanulikan ye. O de la ne ni balimamuso Adel Dawu nana bi ani Jésus Dambele ka tanuni kɛ I ye ka I ka masasigilan lamini ni an ka tanulikanw ye. Matigi sɔn an ka tanulikanw ma. Haleluya. Matigi alagasenu, agasenu, matigi Jehovah, agasenu, matigi alagasenu, agasenu, matigi Jehovah. Senu mayala akasenu matigi alakasenu akasenu anyote senu mayala akasenu anyote senu mayala nineko akasenu nyana mayadiba akasenu akasenu anyota senu mayala akasenu matigi alakasenu ikasenu akasenu matigi Jehovah ikasenu ne matigi ikasenu ikasenu samolo ikasenu yafaba akasenu ikasenu inyongote senu mayala akasenu matigi alakasenu aw ma inyongo ye o de kosɔn an b'i tanu tuma bɛɛ sɔn an ka tanulikan ma bi Jehova. Haleluya. Nineko akasenu okojidamba akasenu iye ikasenu kono udama akasenu hey ikasenu bayi kono jege udama akasenu ikasenu inyongota senu mayala ikasenu matigi Jehovah akasenu matigi Jehovah
Emi degulen bɛ dusukun na ni wagati la, i ka hɛrɛ sɔrɔ ni wagati la Yesu tɔgɔ la. Kama sɔrɔ senumaw ka senuma de tanutɔ don, i fara an ka a tanu Yesu Krista tɔgɔ la. Ale de bɛ kɛnɛya di, ale de bɛ tilali kɛ, ale de bɛ mɔgɔ bɔ jɔnya la ka i kɛ hɛrɛ ye, ale de bɛ mɔgɔ bɔ jɔnya la ka i bila hɔrɔnya sira kan. Matigi i ka tanu. Haleluya. Tiɲɛ don. Ale ka senu a ɲɔgɔn tɛ senumaya la. Oh, a ka senu a ɲɔgɔn tɛ tilennenya la. A ka senu a ɲɔgɔn tɛ tilennenya la. Oh, a ka senu a ɲɔgɔn tɛ ɲumanya la. Oh, a ka senu a ɲɔgɔn tɛ ɲumanya la. Ale de bɛ yafa a ɲɔgɔn tɛ yafali la. A ka senu a ɲɔgɔn tɛ yafali la. Ale ye ne kisi a ɲɔgɔn tɛ kisili la. Oh, A ka senu a ɲɔgɔn tɛ kisili la. a ka senu matigi Jehova. A ka senu matigi Ala ka senu. A ka senu matigi Jehova. Matigi Ala ka senu. A ka senu matigi Jehova. Ele ka senu i ka senu. Matigi an bɛ foli di i ma, i n'a fɔ Zaburu kitabu sura 22 y'a fɔ cogo min, a verset 4. O i ka masa sigilan laminina ni Israɛl ka tanuni ye. Bi anw nana ka i ka masa sigilan lamini n'an ka tanunikanw ye. N'i b'a verset 5 kalan, a ko e de ye u bɛnbaw lakana, e de ye u bɛnbaw kisi. O de kosɔn bi an filɛ i ɲɛkɔrɔ, e b'an bɛɛ kelen kelen ka degunna kow dɔn. I ko i bɛ tanu yɔrɔ min i bɛ na ye, matigi anw b'a dɔn ko i bɛ yan. I b'an bɛɛ kelen kelen ka degunna kow dɔn. Minnu bɛ ka an lamɛn ni wagati la, i b'o bɛɛ kelen kelen ka degunna kow dɔn. Matigi ko dɔ kɛ u ka ɲɛnamaya la. E min ye kisiba ye, an kisi. E min bɛ yafa an ma. E min ye nɛɛmatigi ye, nɛɛma kɛ i denw ye. Matigi, hinɛ ni jamana la, hinɛ ni jamanadenw na, jamana ɲɛmaaw ɲɛ minɛ ni nisɛnu ye. I n'i ka jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛ minɛ Yesu Krista. Jehova, anw mako bɛ e de la. E kelen pe de bɛ se. Awɔ. An filɛ octobre kalo min kɔnɔ, matigi k'a kɛ nɛɛma kalo ye an bɛɛ kelen kelen ye. Haleluya. Matigi ka masasigilan lamini su fara tile kan ni tanunikanw ye.
ika gwa kono matika masasigilan lamini ni ika barga dali kanwe o mana ke matigi benna ako kale bisigi tanu li chema matigi be tanu yoromi a toko duma be fo yoromi abeyino ika senu wa iponyo fuite senu mayala senu matigi Jehovah kambe kalore matika toneni ife mesika kan bamba danaya la danaya mara Yesu tola amina ikasenu matigi ala kasenu akasenu matigi Jehovah akasenu matigi ala kasenu ikasenu akasenu matigi Jehovah iye akasenu oh Yesu kasenu akasenu anyonta senu mayala akasenu oh